An balma jël média filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka folibaw bɛɛ an b'a fɔ aw ka bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. An b'an ka bi don kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaru ye. Mali finitigilakaw y'a yira bi tarata mai kalo tile 14 san 2024 na ka kɛ ni kunnafoni dɔ ye u ye mun sɔrɔ min y'a yira ko Bamagaciw farala ɲɔgɔn kan ni pel jafara bɛ yɔrɔ la mun bi tɛnɛkun fan fɛ. O kɛra sababu ye k'u yɔrɔ dɔn. O senfɛ an ka finitigilakaw ye fɛrɛ bila sen kan ni maa ninnu ka ko la ni muguci dɔ ye mun kɛra u ka pankuru dɔ fɛ. An t'an dafɛ jamana na ni hakili filɛ kuma ɲɔgɔnyaw bɛ sen na Ginekaw fɛ ka kɛ ni waleya mun kɛra u fɛ septembre kalo tile 28 na san 2019 wagati la u ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaakɔrɔ maa 11 ani u ka jamana ɲɛmaa kelen olu kɔni bi kiri maaw ɲɛfɛ ka d'a kan u ye waleya cɛjugu mun kɛ o mun kɛra sababu ye ka maa 100 ani maa 50 bɔnɛ ani na. Kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bi sen na bi tarata sɔgɔma mai kalo tile 14 san 2024 na. Procureur avocat u bɛɛ kɔni bi ka kuma walasa ni waleya cɛjugu mun kɛra u ka jamana kɔnɔ ɲɛ bɛrɛbɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo mun na. An ta Nigerkaw fɛ Niger ministre mun ka baara ɲɛsinen don miniko baara ma ni o ye Ousmane Abarchi ye ale kɔni ka taama banna u ka mini kɔnɔna na bi tarata mai kalo tile 14 san 2024 na. Taama ye kun ye walasa ka yɛlɛma don baara kɛcogo la ani u ni maa minnu kan ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa jamana bɛ se ka se a yɛrɛ kɔrɔ cogo min na dugu jukɔrɔfɛnw ta sira fɛ. An ta Tunisikaw fɛ ka bidon kibaru kuncɛ Banque mondiale maaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni jɔlen don a ka Tunisikaw dɛmɛ walasa programme économique dɔw bɛ se ka bila sen kan ka d'a kan u ka jamana kɔni bɛ degun kɔnɔ ni o ye wariko ta fanfɛla ye ni wagati ninnu na ni laseli kɛra Banque mondiale directeur régional équitable fɛ n'o ye Nader Mohamed ye tɛnɛndon sufɛla fɛ Tunisikaw fɛ ni laseli ninnu kɛra sɛbɛn kɔnɔ mun lasera u ka ministre mun ka baara ɲɛsinen don sɔrɔ cakɛda ma. An balima actuel média filɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ a ka bi don kibaru kɛnɛ kan an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati bɛɛ. Ce flash vous a été présenté par l'OTS, Sistra Technologies et l'Université Bazo. Prestigieuse université d'excellence et UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs.